Ama lamba jagulu bela jere fo min ye indépendant yerma hona tali obia ani ikrefe le pélican o ye kono min be na le kasira kono tobu manga da kuma kono yo kono lakuta ba subhana maji kono dori brusi kono ni yera toroba bi kuma ka jama bo ko pélican wa boy kono do kono so do fe ngono do ya famia na nyango chama ya do gafe chama be nanda tro mina mono do kene kono o te basiye amita asadi shirfu Usmane Madan Haidara au conseil islamique mo nyema ba mi amsa dini national international mo nyejoro mi guide spirituel mo kon nyema ba no asadi shirfu Usmane Madan Haidara amta bangonina anaka dimba bela jele fo marko o te basi ya me bango ko be fu chola ni sifi mi ini ma buyangala ki bunya o kuma amina damne ni indépendant anga yirma horantali mi adaya sabana no page 3 aboko baduru kemebe kono ani duru bi araba abrekalo kletan nani samba plani mugani kele ala ko tiɲɛ min ye ziragɔrɔ me kitana ye o kunungo nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn tɛmɛni ni sanga bisaba ɲango ye kibara dɔ kɔni bɔra yen ni ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ ka Bamakɔ labɔ ka Mali labɔ ka Afrique labɔ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ a kɛra kabako de ye koyi bari kuma dɔ bɛ yen mɔgɔw b'a fɔ n'a kɛra tiɲɛ ye kabako don u b'a jira k'a fɔ min ye lakana kɔni a sabacogo bɛɛliya ko min ye Bamakɔ yan nɔ ko a bɛ se ka kɛ ko bɛ se ka kɛ an b'a dɔn k'a fɔ lakana k'a sabati tɛ yan o kuma fɛ ko kabako ko bɛ se ka na kunungo k'a belebele dɔ kɛra sabula ka da kan min ɲɛma ba dɔ ye n'o kɔni ye sema ɲɛma ba no o kɔni ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati ye ala ko tiɲɛ kunungo ko maa dɔ taara ale fa sibo da la Nsirakɔ Megitana nge y'a faamuya nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn tɛmɛnen ɲɛ kɔnɔntɔn yɛrɛ waati dɛ a ko min kɔni ye belebele nin ye ni ale ye secrétaire général du mouvement arabe de l'Azawad on la surunya n'an k'a ma ko MAA ani SEMA o fila kɔni o secrétaire général do mais min ye SEMA yɛrɛ o ɲɛmaaba do a ko min ye kamalen nin ye an fa ye n'o ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati ye ko a jɔyɔrɔ kɔni ka bon fasoba jamana kɔnɔ min ye san 1900 ka taa se o waatiw ma fo kana se san 2000 ani 12 o rebelle ɲɛmaa ba minnu bɛ yen n'u kɔni marifaw bila pewu fɛnw faw ko bɛna fara fasoba Maliba kan o tuma ni ka Mali kɔni ka kɛbɛ ani cɛbɛ ani basigi k'o don jamana kɔnɔ a ko min ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati ye ko a bɛ o maaw la san 2012 rebelle minnu kɔni ye marifa bila ko bɛna fasoba Maliba dɛmɛ o tuma kɛbɛ ani cɛbɛ ni basigi kɔni hukumu kɔnɔ n'an jateminɛ ko o ko la ko maa minnu bɛ yen n'u ye marifa bila ko min ye nin belebele ye n'o ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati ye ka a kɔni makun ka di ka tɛmɛ maa caman kan o ko a kɛra maa ye maliyɛnw bɛ ka girin a kan parce que sabula da ka jamana ko fanga bonyande kun don bari dɔ kun bɛ yen n'o o ye Gabasa Ag Intala ko kun bɛ yen n'o ye ACCUA n'o kun y'o ɲɛmɔgɔ ye o ma bɔ min ye Bilal Ag Sherifu ye o ye MLA fana ɲɛmaa ye o ka fara ale fana min ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati kan ko ni maa saba la maa min bɛ cɛnni yɛrɛ la ko mɔgɔ kɔni ko girinna k'i kɔnɔjɛ fasoba Maliba ye ni ka don malidenw nɔ kɛbɛ ni cɛbɛ hali an ta sigi ka fɔ min kɛ min Algérie jamana kɔnɔ maliyɛn bɛ se ka don dagili fɛ ka bɔ dagili fɛ cogo min na n'o ye accord de la paix ye Algérie k'a jɔyɔrɔ ka bon o kow la parce que kɛba ka bɔ indépendant kɔnɔ o tɛ maa wɛrɛ ye koyi min ye Masiri Diop ye Masiri Diop ko cɛnni yɛrɛ la min kɔni ye kunun ta ɲɛ n'o bɛnna nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn waati ma a yɛrɛ si b'o da la Nsirakɔ Megitana ye ko règlement de compte dɔ ko siga kɛmɛ o la sabula ka da kan min ye taw deni ale ni Tɔnbɔkutu k'a fɔra ko olu bɛna farali ka bɔ ɲana cogo nasa dɔ danjɛ ko dɔ bɛ olu ɲɔgɔn cɛ dɛ ko kɔni ko o kɔni siga kɛmɛ o ko de la o règlement de compte in de la an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko sinon ko min kɔni nin belebele in k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fasoba Maliba kɔnɔ ko caman kɔni na koyi ko sabula ka da kan min ye kɛbɛ ani cɛbɛ ye n bɔra ko caman kɔrɔ k'a jɔyɔrɔ kun ka bon o ko la an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ko min ye an ka ministre Gale n'o ye Moktar Wani ye k'ale ko bi yɛrɛ dɛ ala ko tiɲɛ ko ale ni min ye Sidi Ibrahim Oldo Sidati ye ko a kun kan ka taa ale fɛ yen k'u kun bɛna kuma ko caman kan ni jamana caman ɲɛbolo ani kɔnɔyanfa ye sabula da kan ko cɛ dɔ bi min mɛn k'i kɔnɔjɛ maliyɛnw ye bi jamana kɔni a bɛ se ka basigi cogo min na ala ko tiɲɛ kunu an kɔrɔ yan nɔ min ɲɔgɔn ni nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn kɔni waati ko kamalen dɔw nana ka na mɔbili dɔ la mɔbili nin ko bilenma kun don mais a vitre finma ye maa min b'a kɔnɔ i t'o tigiw ye mais mɔbili yɛrɛ bilenma ye i ye nin ye c'est à dire an fa n'anw tɔgɔ tɛ se ka fɔ nin ko la o an b'an ka moto kan an b'an sen na wa an n'an b'an ka mɔbili yɛrɛ kɔnɔ a tɛ ku i la ka vitre filmer sinon i kɛra colonel ye o kɛra gendarme ye kɛra douanier kɛra min ye o n'i ye kɔni kelen ka vitre filmer ko maa dɔw ka kan n'a ye ko maa dɔw man kan n'a ye n'i ye e kelen ka vitre filmer ka finma k'ale kana ye i b'a sɔrɔ i tɛ ɲuman kɛ de sinon walahi n'i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔw da k'a fɔ ko n ye m'o f'i ɲɛna
Michael Jackson tɛmɛntɔ ye gidɔrɔnkura sanfɛ bi a banna o ye kumajugu fɔlen wa ko nin mɔbili in dɛ ko bilenma de kun don wa vitre fumée de kun don maa minnu b'a kɔnɔ ko o tigiw ma ye i y'a faamuya wa min kɔni ye belebele nin ye n'o ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye ko min a na kɛ ni funteni bɛ ka bɔ waati min na kurantigɛ ka bɔ waati min na ala groupe min bɛ yen n'o bɛ takisɛ di ka mo fiɲɛ tasuma di o ni kuran tigɛra groupe min bɛ a ka denbaya ta a na kɛ n'o groupe dɔ tun bɛ to ka murutima o tun bɛ to ka murutima min kɛ min kɔni a ka sobarikɛ o jamu ye Keita ye mun kɛ min ye Ould Sidati ye a y'a fɔ o ɲɛna ko maa ko min ye a ka réparateur ye min bɛna groupe larawe ko maa ko bɛna bi o bɛna bi min kɛ o y'o wele o tuma min kɛ min ye groupe dilanna ko o de nana parce que kɛbɛ y'a fɔ cogo min na o nana waati min na min ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye mun kɛ bɔra a ka sibo lakutaba in kɔnɔ a ka so kɔni ka ɲi dɛ a ka so in kulubata ɲɛ kosɛbɛ dɛ kulubata ɲɛ kosɛbɛ dɛ a bɔra a ka so lakutaba in kɔnɔ ni ka n'i jɔ o da la waati min na ale kɔni ni a ka réparateur ye n'o ye a ka groupe maa min bɛna o larawe yasa ni o kumana fɛ ni kuran tigɛra groupe ka sin ka wuli a yɛrɛ ma bururu hali kana dɔn k'a fɔ ko funteni bɛ yen a n'o bɛ kumana waati min na dɛ ni mɔbili bilenman tɛ sin ka n'i jɔ ni ka nɛgɛden marifa bɔ ka sin ka nɛgɛden kɔngɔko kasi ale ni Sidi Ibrahim Ould Sidati cɛ ani groupe dilanna groupe dilanna ta gɔrɔgɔrɔ dɛ a ma mi a ma bɔn kasaden bɔra n'u ka waati min na min kɔni ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye mun kɛ bɔra ka bin a bɔra ka bin waati min na a n'a kɛ ka secours demander barima u maa saba de tun bɛ yen ale maa min bɛ kɛnɛ ma et puis la sobarikɛ n'o ye Keita monsieur Keita ye ani ale yɛrɛ ka taa se groupe dilanna ma groupe dilanna ni ale olu d'a ma joli lɔ olu d'a ma joli lɔ waati min na ale tɛ ka kule o tuma ko min kɔni ye sobarikɛ ko ka ɲaamɔ Keita la ka don o b'o law o kun yɛrɛ ta waati min na a bɛ ka kule waati min na o de nana bɔ ni a yɛrɛ denkɛ fɔlɔ olu sɔrɔ ka na dɛmɛ d'a ma ni ka taa ni a ye clinique lakutaba dɔ bɛ Fasoba Maliba kɔnɔ n'o kama ko clinique Golden Live o bɛɛ b'a Labugu ka ɲɛsin Bajiba Jarama ye u tila ka dɛmɛ d'a ma ni ka taa n'a ye o clinique lakutaba in na Labatani so in na n'o kɔni ye clinique Golden Live ye o taara n'o kɔnɔ waati min na olu kɔni dɔgɔtɔrɔ kɔni Ala ko cɛn n'i donna ye a bɛna fɔ i sera l'Amérique ka ban yen ni l'Amérique bɛɛ kelen dɛ yen ni l'Amérique bɛɛ kelen dɛ l'Amérique dɔgɔtɔrɔw dɛ olu de bɛ va-et-vient kɛ yanni cɛ min ye clinique Golden Live mɔɔ ye olu kɔni ka wulikajɔ ani farikolo larawe ka fɔ u bɛ kasaden ninnu kɔni sama ka bɔ min ye an ka belebele in kɔni a farikolo la n'o ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ye o n'a ta o ta o m'a fɛ a ye diɲɛ to a ye diɲɛ to dɛ a ye diɲɛ to ŋɔnɔŋɔnɔkan kɔni wulila waati min na fo ka se fɔ kuluba fɔ bandaw ma bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ɔrɔndela da wulila sɔngala ma ye sa fin mɛn fiɲɛdɔkɛ bɛ ka kanigɛli kɛ muru daga go kɔnɔga da to ye kɔlɔ bɛ sota sira la ni ko ɲɛnabɔlen ko nin de kɛra dɛ bɛɛ ko ɲagamine da ye dɛ dugu kɛra min ye Moktar Wani ye monsieur le premier ministre ale de fɔlɔfɔlɔ kumana koyi bari ale ko bi rendez-vous tun b'ale n'a cɛ yɛrɛ de n'o kɛra kunu araba ye a ko nin ye Mali kelen ka belebele dɔ kɔni perdima sabula da kan k'a jɔyɔrɔ kun ka bon ko min ye rebelle minnu bɛ yen n'o rebelle kɔrɔ ye minnu ye marifa bila ka na Fasoba Maliba fan fɛ k'o ɲɛmaa kun don min ka rebelle fana ni Fasoba Maliba k'u fɔ rebelle kɔrɔw do ka anu kɛbɛ ni cɛbɛ ko maa kun don a ko min ye sema yɛrɛ dɛ a bɔra an y'an bolo bila papier minnu na ka jira k'a fɔ ko basigi ni kɛbɛ ni cɛbɛ k'o do Fasoba Maliba kɔnɔ sema maa minnu na Fasoba Maliba cogoya la n'o ye Laza Wadi ye n'u kun ko minnu yɛrɛ ta ko jamana fara ka bɔ Fasoba Maliba la mun ko k'olu t'o rɔ bi k'u t'o rɔ sini k'u bɛ fara Mali kan ko Laza Wadi kun tɛ dɔwɛrɛ ko kɔni dɔ de kun don k'olu yɛrɛ ye maliyɛn k'olu sigi ma da la ye ko min ye belebele ye k'a kun b'o la dugu kɛra na Fasoba Maliba fan fɛ ko y'a to a sigira Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya sira kɔrɔ mɛ taa na ko mɛ ko règlement compte dɛ ko maa bɛ se k'i jira nin bɛɛ kan Masiri Jɔbu kuma mɛn dɛ a ko nin bɛɛ bɛra koyi sabu da kan min ye nin belebele ye Sidi Ibrahim Ould Sidati ko caman de bɛ yen min ye rebelle minnu bɛ kɔrɔyanfan fɛ k'a commande olu jɛ bari Fasoba Maliba n'u ka bɛn kɔrɔ kɛbɛ ni cɛbɛ o kuma tun bɛ da rébellion kɔni ka kɛ tuma bɛɛ attaquement ka kɛ o ka di minnu ye dɛ k'a ko kuma di olu ye ko in kɛbaa kelen ko maa kɔni t'o dɔn min kɔni ye Masiri Jɔpu ye a y'a jira k'a fɔ Tawudeni ni Tɔnbukutu yɔrɔ ninnu olu fara de ka bɔ ɲɔgɔn na ko bɛ se ka k'a la sema maa minnu fana kun bɛ yen n'a commande olu ye bari a nana Bamakɔ yan a b'a fɛ Mali kɔni basigi ni kɛbɛ ni cɛbɛ a ka don Fasoba Maliba kɔnɔ n'o kun man di maa minnu ye k'o bɛ se ka y'a la mais suko misi bɛɛ ye misi ye dɛ bari mɔbili min nan'i jɔ a fumé kun don
o ko ima al police ma mobile min la jo no colonel bien généralier o be ko police ka kala mobile pousser jamanya ko lamada ko humilier police fana na ye mobile min fana ye urugie ko mi mi noir baye no video filmé do police la basira ngo fie ko ni ya te na ma bado ya kono ka kana ni lamada jamanya atani akoflani para ko jugu akreta problème ni akela problème mi ngole master job ye a fana ni chogo ko na kama ro ko mi bi ka tena ka kala dusukasi da fa ba malba kono par comment le mi fatule ni ka ka maliko ko bo ko sana de odo akoflani ika do masiri job abefo akramo isuf jara ibefo wala wala li ke chugo numana kalmu albi ametsani fasiri gafeye ni wati na faba ni anyo obla ika do anga mara sabara ni oisiga so mara ametsai kalmu kala tabaga ka fochugo la ako anga finitigela ka do ika do isuf jara ko o sebe koro banana ko ni wale akela ka benkunu dema ako ni makofole ni ale banana ako ika do awuli ka jo okum konnana femin betaleke marama fennani na arma automatique isuf jara ko olu tsara ni katani oye ako ga belebele do ko o sebe koro jenina ni ko kera bingani wale do de senfe ko min kela ka bentene temenema marama fen tabaga do de fe albe min ma tu sufa la don kalmu kala tabaga ka fochugo la ako ni ko kela yoromin na o de flaniye poste de contrôle min be ni abe mama soni siga so commune urbaine abe okofo ko kalmu kala tabaga ayira ka fo ako ni ma ko fole nunu ni obetalike marama fen tabaga nunu na ko onana bolma fen se fla de sans fe ko moto ote okofo wa moto woro onana ni oye isuf jara nege kanya muga wati wala bingani wale ni otale ko onyeshe ni poste de contrôle ni obetalike mama sonina commune urbaine de Sikaso isuf jara kalum kala tabaga yere ayira ka fo ko ni poste de contrôle abe siramin kan siramin be bo Sikaso ni kata kutiala ko abe oyoro ko fole de la koyi o de okum konana anga finitigela kado kele o sebe koro banana manama fennani o nyogona olu tara ni kata kalum kala tabaga ayira ka fo akoni sigida mogo nunu olu kele kamarfa kiseme wati mina isuf jara bedo na ikaso kono koyi ka datugu idala buge gani wati na femin betelike sege la o bara alisa obesena wala sa ka do ni bingani wale akela jonde fe akebaga ko olu mina ni ka oblakiri tigila mogo ka bolo kan femin betelike fasiri gafela ame minwele amapa abola ode kono Ota basi ye amena du indépendant kono akabi doya boli do mi page 5 ye andona ye fasike ba akumambe akoko mi kungo ko mi malien ma bi kono do ani kono do ko bora Algérie jamana kono ni ngana fasaba jamana na tungarangewu diaspora anga tunga fe ma ko ni ako mi kungo ye mi ngoni anga ministre mi be ni ale kono be ani jamana wara che ko ni o ministre ani ga farafana ci ni ga duba kelenye ministre no ministre de Malien de l'extérieur et de l'intégration africaine Mali ani jamana wara cha ministre ata se ninga farafana ci ninga ka duba kelenye ministre otama wara oyemi al Amadoun ak Iglen o munge ko kungo ara ko masika kenasoro mimbe akama bodo o de bla kunu katani tungarangenu ninga tu ukumbe no ye Mohamed ak El Bashiri El Bashiri munge ayobla oyaka kamne barakala doye ka ministre sola oni délégation la wuta baro tara ngo mi aéroport international Modibo Keita wati mina sananguni ngoni awulila Algérie nani idonu roba sozoro mi anga aéroport Modibo Keita kono yi sozoro wati mina pilote koni anana kofeda ani nyefeda yele wati mina ko mi abuna arma donye onuna bol demane bafo ko mi nyi mi suba ka ba woro kono chogomina sabla daga mi ma bi kono do ani kono do maklinga je keme o tungana ge ko de bor Algérie kungo angora daga do fasoba malba kono o kara wati mina fasrike ba ka bo mi indépendant page 5 akuma me koy akomi faranyanga jagulu mimbe mbawlo ko uama o ye jagulu mi ni je kuru kara bela jele mamunu be o bi tungana go deme du mo o sika so o fasoba kono kala sunya o bale ko uama ko nyema kuma kene kono o kata si anga monsieur le ministre aka directeur de cabinet mingumbe aka cabinet ministère o barakala mingumbe mbora ko chafiena
n'o kɔni ye Mohamed Aga El Bashiri o kɔni ni délégation lawutaba min bɛ yen ka taa se min aéroport yɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u kan ka mɔgɔ bisimila fasoba jamana kɔnɔ olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se min ye a dɔw somaa minnu bɛ yen n'olu tun y'u wele ka f'u bɛ sira fɛ ka na o maa dɔw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ko min ye maa 99 ye ko maa qualité bɛɛ lajɛlen tun b'a la si qualité bɛɛ lajɛlen tun b'a rɔ ko min ye maa 63 min ye an falaka ye ko o kunbɛra o min ye maa 36 min ye an balaka ye ko o kunbɛra o maa minnu bɛ yen n'an b'olu ko adulte n'o ye maakɔrɔbaw ye ko min bɛ maa 77 ma cɛman faralen musoman kan o y'o ye min kɔni sifun ye kɛrɛnkɛrɛnnen denmisɛnnin fitinin maabaanu min ye o maa 22 ko o kunbɛra o fo ka taa se min ye denmisɛnnin fitinin musomanin 12 ko o kunbɛra o musomanin 12 yɛrɛ la o den dɔ yɛrɛ tun k'u ye kalo 8 o Baginɛ kalo 8 dɛ o nana fasoba Maliba kɔnɔ denmisɛnninw n'an ko jeunes o 22 kun b'a rɔ min ye maabaanu ye denmisɛnnin fitininw o musomanin 12 kun b'a rɔ min ye kalo 8 den mun kɛ k'o fana kun b'a rɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi parce que kaba a y'a jira k'a fɔ ko cɛnin yɛrɛ kɔni na min ye Mohamed Ag El Bashiri ye k'a ko cɛnin yɛrɛ la min ye coronavirus k'o boloci kɛra maa ninnu na u bɛ Algérie jamana kɔnɔ u nana waati min na k'u ye gafe min b'u bolo u y'a ye cɛnin yɛrɛ la boloci kɔni a kɛ m'u la u farikolo larawulen don min ye coronavirus ye k'a tɛ u la ko m'a to fasoba Maliba ɛ m'a ta larawuli kɛ ko y'a to u ye nin maa 99 u y'a bɛɛ lajɛlen larawe yan'u ka taa cité de UNICEF la kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛmakɔrɔ cité la ye sabula danga Togolanko bisimila so min bɛ yen n'o jɔra Elhadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ a ye ka sigi o fɔlɔ waati kɔnɔ o taara maa ninnu bisimila ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi parce que kaba a y'a jira k'a fɔ min ye an ka vice président n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'ale ye sen bɔ kɔnɔkɔrɔ waati dɔ la ni ka taa royaume ma Serifiyɔn fɛ yen o tɛ Maroc jamana ye wa ale ye taali min kɛ yen nɔ k'a taa sɔrɔ min y'an ka maa 100 ani maa 72 ye o bloqué manen tun bɛ yen olu tun b'an na fasoba Maliba kɔnɔ ko Assimi y'o ta a bolo 2 la k'i cɛsiri o ko la parce que kaba n'o ye MD ka bɔ min ye indépendant kɔnɔ a page 5 MD a bɛ k'a fɔ tuguni dɛ a ko don natɔlaw la ko dɔw yɛrɛ tɛna diɲɛ kosɛbɛ koyi min ye maa 85 ye maliyɛn ka bɔ arabu jamana kɔnɔ k'olu kun dama yankan ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka na bisimila yan o bɛ ka kɛ bɔɛ ninnu bɛ taa min o bɛ to yan kɛ mais ni fana bɛ tunga fɛ ni m'i ja n'u ye faso rɔ n'i y'a kɛ ko yangadi so ye n'i ma préparation kɛ so ni nin jangari nasan nana i bɛ jigin mini o de y'a to n'a tarawula ka dɔw nana n'u jiginna aéroport la Marigo u ma bɔ avion kɔnɔ n'u sera Ɲamakɔrɔ ni mobili jɔra n'u jiginna k'u jisuma san u bɛ tila ka segin ka taa o jɔn na kelen dɔ ye bɛ taa mini aw ka so Bamakɔ i ma so san Bamakɔ yan a ka village la i ma hali Buguni kelen jɔ ye samiya ma don i tɛ nakɔ sɔngɔ bila ka na e ma wuli téléphone bɛ répondeur kan e bɛ ka dutigi yɛrɛ bila liste noire kan e de bɛ taa jɛn fɛ i tɛ yɔrɔ a ka gɛlɛn o de y'a to tunganake jamana mana a mana gɛlɛya cogo o cogo jamana kɔ kan maa tɛ faso jira ɲuman bolo ye dɔɔni min i b'o sɔrɔ dɛ n'i ye 100 sɔrɔ e ka 30 bila ka na an tɛ jɔn bi wolonwula dun ye mais ni nin janga nasa ye sɔrɔ taayɔrɔ tɛ dɔw la dɛ a tarawelaka dɔw ma bɔ avion kɔnɔ ma se Ɲamakɔrɔ n ka cɛ u bila ka boli ka segin ka taa tuguni nka hali dɔw bɛ taa mobili ta ka taa tuguni taayɔrɔ t'u bolo e ma fɛn kɛ so maa bɛ don dɔ kɔlɔn soni don dɔ ji minɛ ko ye dɛ hali n'an sunnen don kɔni an n'o zana fɔ ten dɛ o ni fɔ an bɛ t'i fa fɛ i ka dɔn le pélican an bɛ ale ta a daɲɛ 2nan kalimukala tabaga Boubacar B Fofana a kumana kalimukala tabaga ka fɔcogo la Yusuf Jara Pankuru ani olu an bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ka yira k'a fɔ Pankuru min bɛ ni a bɛ wele Sky Mali Yusuf Jara gɛlɛya fara gɛlɛya kan ko o de bɛ ni Pankuru dala ni waati in na koyi Boubacar B Fofana ka fɔcogo la a ko ni Pankuru kofɔlen a ka baara nɔnabila hukumu kɔnɔna na ni a bɛ wele lancement Yusuf Jara maliyɛn caman olu bɔra ni ka nisɔndiya yira koyi a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala Kayikaw ka d'a kan a yirala k'a fɔ ni Pankuru Faba ni Kayi cɛ ale bɛna bila o kan koyi walasa mɔgɔ min b'a fɛ ka taa Kayi nɔgɔya la Yusuf Jara i ka taa ka segin i ka o kɛ k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na kanukala tabaga ye a yira k'a fɔ ko a daminɛ waatiw la Yusuf Jara fɛn min bɛ tali kɛ laɲiniw na i ka dɔn ni Pankuru ko a tun bɛ k'o kɛ koyi fɛn min bɛ wele mieux service baara kɛcogo ɲuman o tɛ o kofɔ wa o baara a tun bɛ ka taa o sira fɛ a ko ka bi na Yusuf Jara nimisi wasa ko e ko o ma na wa Boubacar Fofana a bɛ ka min fɔ o de filɛ nin ye koyi ka d'a kan a nimisa kun fɔlɔ o de min ye o filɛ nin ye ka yira k'a fɔ ni e de b'a fɛ ka voyager ni Pankuru na Sky Mali o tɛ o kofɔ wa ni 10 heures de dili e ma rendez-vous la Yusuf Jara ni e sela 9h30 la a dɔw bɛ kɛ 15 heures bɛ se ka sɔrɔ e ma wele i gɛrɛsɛgɛ ka diya n'a ma fɔ ko taama ko a bɔla a dɔgɔkɔrɔ a ko ka fara o kan fɛn min bɛ tali kɛ ni taama sira na a ko ka kɔrɔ n'i bɛ bɔ Faba la ka taa Kayi i ka dɔn a sɔngɔ o tun bɛ darasi 112 de ye Sali Dama
ma ko ga ni waati na atali obeta jo drasi batan ani ba woro bakuruba la wa woro farala kan wa woro farala wa nani ke ego bajul gundo folo watan fla kundo folo wa nani farala kan wa nani farala kan Boubacar be fofana ka keni sky malika geliaw ye ale kalmuta ni kanunun fo anya asmaka ba le pélican kono amna do indicateur do renbo kono amna ta ika professeur Clément Dambélé fe Clément Dambélé ka yisembo ikono koro ninga ta sibiri do no bena abrikalo kleta samba plan mo ngani kile kerengere na minye samara 400 ye o ka to san o Clément Dambélé koni ka kuma na koyi Clément Dambélé fait ma nyamado plateforme de lutte contre la corruption et le chômage PCC mala sunyana koni wala odo munge ko Clément Dambélé ko nyama ba de koyi o Clément Dambélé ko akondara san odona akera san o koni ara boro ba yindo Dambélé ka do o Clément akume wati mina o mingoni dungu jugu yare o keleli ani ka sifu ka barani ga dumo ela groupe bay plateforme nga bara de oye aba to gwangari la kan dole data ko Clément Dambélé to mi centro e nga to gwangari la kan dole data ko Clément Dambélé anani dado mi Mali kalangula ako ko ga damene mi Mali re aduma logoli no ye jardin da fa e katabla fo sabe logoli la ayo mi ngela ko cheni la camera ko mbi ko kaba ko dadi do ko criminalité dadu nga ko yenda foye mo ko fu goto ko kuma be abe biso ta nyangama abe marfo ta nyangama wa bay war ko kele ani joro ko kele ko ta la basi de Clément Dambélé aya fo chugo mino ako mi université publique ko ba malba ko ngono ka ko mena fo tenda mien ko fo de ta ko no goyi mena fo ko ni chefa ko ni kile ka a jibwaro ninga soroka adadu ko nyuma ninga bla monye donc le ko ta ni so jale ka ta ka so kono ka to chi ka ta so fo ta ko no ko mal université kala ngo bete bide ko bar ko mal université kala o dorata ko ka chifu ngala ko bla chômage la de para soro beria kala na de banga université de oye ko ale Clément Dambélé kale professeur de ni e ko ni kuma ka kala do fo ka dona kale nge we e Clément Dambélé de ni e point vo e bina ni prevumai ko ka bina prevumai do masizan ko ko ndado e minge ni menge les lettres modernes ke o ita nga ko sa do no Clément ko e muni sociologie o muni o kala armadiya na kala so te kala ani nyanje ko o mabe ka tamali gono barala wa ayi o aga anthropologie o ko mabe ka tamali gono wa ayi barala wa o aga géographie manunu kuluni sanjiw o kalan o ko mabe ka tamali gono barala wa o ko lu de gouvernement privé munu université munu be ko kala meke ko de nunu o me ko ni université privé ta ko me ko kala meke ko sisa re ta chugo ya kalan ko be ka université privé wala ko université privé nu fana ya nga karam ko banu ndawde o ko ko ni be ka fo ka mo gwen numuna ka ta dumini ke ka ke modi o ko gouvernement privé unna ki barma de kalan ka ba ta so utro pousser la ani tellement bolila bana ne bora munu ko na nyango chama ani sciences de l'éducation ani psychologie en ala che ani droit droit mo don mi ta don ululaw mandula e masera bi tay don avec Clément ko kere ka psychologie la sa ko est-ce que clinique do ba malila ko mo ko tu sika psychologue nyinga ko ni meni bacho bien men tergache ko nga ka chudi e clinique psychologue aya maliko na bere kaka ne tay ne mai angon sa do folo no ko ya film na nazara jamano lo clinique psychologue yere be ita e problème mi de ba fo psychologue nyina abika solution fi ne kan atmisran be mais anga psychologue munun be na boraka akurumi ke yefem ni ina nuna sinon clinique yan me psychologue do o kalam ba fo na ka université la o mo tita ne raba do mun yata murtani material ay c'est quoi material atete moga Clément ko gouvernement de gouvernement privé de ko be ka modi kalan a université gouvernement université ya me sabe wol bannu ko be ka mo kala zemina de ko barati ka ke jamana ko ko mo ta barala mais u ka privé nu université privé nu ki ta yeva ma warga chan ki bi klato ki be barasoro bar kala mi be ka kin ko ni 6 ans re baraw de kala munyi anan sabulo e kilen 6 ans Clément anaka damela ka tawta margo kuma tiafo ya de a ko flani ay ngalo ga tiafo ka toro chela nie tonye de ay tiafo ya te kamigi yero de Clément ngori ka so woro kuma tangwe ka ko sangaw nyana ko ka ko mali kala ngode ko mi rebe ka to shifunde ka baraso mali gono fo ka bo chele do mina chele do fana bora publicité tellement ngore mi ga ja nya
diplôme tigiw ma kɛ ko sinon ko kalan min bɛ kɛ université de la Mali la gouvernement université la ko de baara de maa tɛ taa o baara la ko kuma de fili kɔrɔ Clément Damini min Awa Sogodogo ale de kuma kan ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Clément talen san a y'i dɛn ni ka kalanko k'i da don o rɔ ka min fɔ a filɛ kɔrɔ nin ye nka m'o f'i ɲɛna son dɔrɔn a tɛ dugu jɛ a tɛ dugu jɛ dɛ ka fɔ ten o kelen don koyi o don le pélican Albi ale bɛ n bolo kɔrɔ Sorofɛ kɔnɔ don Sorofɛ kɔnɔ a ko mun Bubakar B Fofana a bɛ ka kuma Albi nin waati in na ka kɛɲɛ ni sunkalo lahalaw ye dun ka fa walima dara dumuni kun fɔlɔ besoin de première nécessité olu bɛ lahala jumɛnw de la tulu ni malo ni fɛnw tulu ni malo ka fara farini ani a ɲɔgɔnna camanw kan Bubakar Fofana ka fɔcogo la a ko nin waati in na ni a kun yirala k'a fɔ ko dɔ bɛna bɔ a la ko dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa waati o waati koyi a ko a kɔrɔmasu a fɔra ko dɔ bɔ a la e kun dar'o la dɔ kun dar'a la depuis Ngala ka Mali da o kɛra a ko commerçant b'a ta ka stocké ma bitiki kɔnɔ ka stocké n'a sera u b'a gɛlɛya de an b'a fɔ ka gɛlɛya Yakuba kɔni n'a fɔra dɔ bɛ b'o la Yakuba o ye catiri bɔ k'a ye kana dɔw la fo fana kɛ a bɛ ka min fɔ de filɛ nin ye a ko a kɔrɔmasuru o ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye ka d'a kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ gouvernement o tɛ o kofɔ wa a ko ka kɛɲɛ ni dɔ farali la buru sɔngɔn kan 50 ka na a yɛrɛ sɔrɔ 60 la a ko olu kun bɔra ni ka o ka dusukasi fɔ koyi nisɔngoya gafe o ye o kɛ communiqué dɔ kɔnɔna na o bɔra ni ka kangarida mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka butiginitigiw karidaw la ka yira k'a fɔ minnu bɛ ka buru feere 60 Yusufu Jara ko sariya ko o bɛna ta olu kama koyi ne ka olu sɛbɛkɔrɔ ɲɛnangi ka kanukɛla tabaga a yira k'a fɔ a ko nin wale ko e ko a bɔla sira fɛ wa ka d'a kan yɛrɛmarakafo 5nan na communiqué o tɛ o ko fɔ wa Yusufu Jara ko buru ko yɔrɔ dɔw la 60 ko a bɛ o la koyi dɔ ma bɔ a la bi dɔ ma bɔ a la sini a ko o de hukumu kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ farini bɔrɔ la a ko grossiste dɔw bɛ ko olu bɛ k'a feere i ka dɔn 7,000 ani 600 ani 50 a dun fɔla k'a fɔ ko a bɛna bila 7,000 ani 50 la Yusufu Jara Albi dɔ ma fara o kan wa a ko i ka dɔn dɔgɔkun damadama o kɔfɛ ɲininkali olu kun kɛra koyi walasa nin wale a bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ cogo min na an ka jamana marabagaw ka fara fɛn min kan mɔgɔ min bɛ wele gérant pâtisserie mɔgɔw olu dɔ o bɔra ni ka nisɔngoya yira koyi fɛn min bɛ tali kɛ buru baarakɛla dɔw la o y'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka yira k'a fɔ sigi k'a fɔ ko o kɛra ni feerekɛlaw ye minnu bɛ wele importateur minnu bɛ farini ta kɔ kan ka na o tɛ o ye wa Yusufu Jara ni ka yira k'a fɔ ko bɛnkɛla fɛn dɔw la ni olu bɛ tali kɛ taxiw la ka dɔ bɔ farini sɔngɔn na olu minnu bɛ yen ni olu ye buru baarakɛlaw ye Yusufu Jara hali ni dɔ bɔra a la olu tɛ k'a dɔn koyi ka d'a kan a daba o bɛ ka san da min na a bɛ o da kelen de la dɔ ma bɔ a la bi dɔ ma bɔ a la sini a ko buru ko ni an ye o bila a ko sogo koloma an ka o ta koyi a ko bi bi na sogo koloma ni ko i bɛ o san Yusufu Jara o bɛ sɔrɔ da min na o de filɛ nin ye a fɔ 500 wa sogo kolo 100 a fɔ 600 ani 80 mais Nugumeleke i ka Nugumeleke san 200 o ye 200 Nugumeleke an b'o san o ye 200 koyi u b'o tobi an bɛ sɔrɔ ka taa n ka jikɔrɔni ye ala ko tiɲɛ buru ala an ka boulangerie moderne ba ninnu na fɔ buru giliman ba ninnu bɛ feere tiɲɛ na u ta 50 ye u yɛrɛ bɛ ka sɛbɛn i ma tɛmɛ 1000 la plus tɛ ne tɛna tɔgɔ fɔ bilen olu bɛ ka sɛbɛn yɛrɛ k'a nɔrɔ ɲinima fɛ k'a sɛbɛn yɛrɛ ko 250 yasa mɔgɔw ka da la wa a poids b'a cogo kɔrɔ jikɔrɔni kɔnɔ yan kɔni ala ko nka mais sogoko ta fa ayi ne bɛ an ni ali yaluge nu an bɛ Nugumeleke ne san 200 ta in ka fɔ ten seli saga faga e o t'a bolo faga bali a bɛɛ n'a dunbaga bɛɛ kanukɛla tabaga ka fɔ cogo la a ko nin waati na jalaki o de ye jɔn de ta ye a ko mɔgɔ min bɛ yen ni o bɛ tali kɛ jagokɛlaw la a ko e ko fili bɛ olu de fan fɛ wa walima kolo min bɛ yen ni a bɛ wele direction nationale du commerce et de la concurrence o tɛ bolofara min ɲɛsinlen don jago ma wa ani dun ka fa o sabatiliko ɲuman a ko walima fili bɛ olu de fan fɛ fɛn min bɛ tali kɛ ɲininkali tɔn min na a gulolen don nin yɔrɔ la Bubakar B Fofana nin y'a ka kalimu ye ka bɔ le pélican kɔnɔ ayiwa aw fɛ Sabalibugu nin Moro bɛ wɔɔrɔ wa 50 an t'a da dɔn ne t'a da dɔn e de ko k'i ye musotigi ye f'u bɔtɔ a ko ne filɛ ka jɔyɔrɔ antenne sanfɛ jama bɛɛ k'a mɛn n'ala e cɛ kɔnɔ kulukutu yɛrɛ an bɛ mɔmi de san a ka ɲi sa nin ko bannen nin ye o Binu n'a dɔn k'ale kɔni da imaginairement ye
o de basi ye ya Marco bara nyame yakuba amido indépendant kono page D parce que ba akuma be koseba ko akoko minye service mimbe no ye service social des armées o ye abuna armadian re sabati ko nyuma mo ko ni ka o hinama du yere lo ka laja ko koja u yere ka abuna armadian re bere ka manivien re nege do aro o service no ye service social des armées jani yere la ko ala ko jen ko ni so jara ko mi afrika lo kle tan fla samba plan mo kle bakra ni so ja dai u fe u ko ni so jani ko sanwo san ko ni so ja kle me ka ke u ye kama bali ula ko wala nyuma yana ka bablu kla mala ka basiki ikono akomi fédération amsadine international anya nyama bay asadi chirifu usman madan aidara ni service la wuta bay na be surasi wol masru tabaw twala o ko mi odona angoro ya no ne doyi afrika lo kletan place sam bafla ani mo gadi kile ko utara kata mi ye ibora ke datu femu nasa ka sungolo ngoni nyegoro kata deme ani deme ke surasi munu be nu ugon dora ci jan chafurga mulka tufi ngono waswa malba ko ni akuma boli kola ko kata usemi kata ke u musulu dewnye ko kerengena mi ye malo ko kumberaw o sugoro bero mi nono jima o bero o nono mugulama ko o bero mi amsadin international na nyama bay asadi chibu usman madan haidara bani nge kaka mota million duru ani ko buruburu kutra kami ngoni ngono wa kuyo ke otigla mawye wa mi ngoni ni service ngoni nyama ba ala ko tiya ngoni ka kumana ko ma kuma kene kono ko dogo ko bani ma ko bani ko ni ko ibe efo kibe dobe barajila ke ka ko kan oto ngala bolo de ki yera ko ki bolo be ngala bolo de kan ge e bolo ndo ngala bolo bale na ngo kam na foli ko ninge ala ko tien ela ko sango sakibe ningela ke yera mbore haga fini aka mi fanka mi do maliko yera la kenenge na an na chemunu be du fatura ma be ele bi bolo diga pochi kono obi ka association ban de ga nya awmo ko sungalo nya koro ke fleka an je ko ni utiseka na je kono blede amiseli nu chwaye nga e ka sugoro min damo ka nono min damo ka tulu min damo ka malo min damo ko lahara ko ngala ko di mal jina kono kinga chemo ngo ebwe yoro ne mi meka kuma fo yoro nera na yo koro yo ani yaro ali fana na ye o na grefe era na ye bali da so ata amne ka fo ko andero de ambena tai ala ka ambala manunga duwa bumina ma a chenira na kodo ko kangono nano ko amagato ko na nyeji na mizimizi ko fikunga yake na kono ko sanwo sa ko amsterdam international ko be ni guest wasimunu fatura kredala o musonu de nya kunyene mo fiena senga ko atete moka sino tise nyino che ko nga senga ko ni obi nyina ko ni obi nyina ko ene pana page D ni mama fanga ngalo monda ima o sawo bi ma no soro ni o kala ni bolo da ko to kese ni bolo da kan ika don sungalo okum isuf jara amina tsani aye amba ko no da ka kalon kala tabaga ulup mana ayra ka fo sungalo nyama ya ka fo adamina na avril kalo kletan ani saba samba fla ani samuga ani kele akoni wati na abeka kella halamina isuf jara femin be wolo fundeni atan flafli ko abeka ke ode ka anga jamana kono ko ote abane ye ko kurantige bambali ko sungalo ko abeka ke ode kan isuf jara ka fara o kan femin be taleke daro domini kunfalawla anda sera ama ko do de be ka fara akan show ani clé akomi fana be fara kan ode flen ye ko coronavirus kono gan virus ote okofawa isuf jara ni be obe do sungalo okum konna na ko akofa ba kono ni obe bamako kofo akomo chamo de be minye ayra ka fo ko nyina shun ko abeke gele ko nana ko kada kan ko ka ko la halaw takalaje isuf jara femin be taleke gele ye ko ode be abeke ode kon nana we ayra ka fo ni wati na asun yera fundeni ko nana isuf jara anyogona ko gele de che ko ka fara o kan ko na fala ko kurantige ka fara o kan ko ni gele afra le gele kan ko ika do ni kala korofo min bola malien do da ko na bore dutigi chamo de be minye o ka joro yera ko ayra ka fo na ma ya ka fo ko do fara la dépenser o kan dara domine kun folo do be ka fara o kan isuf jara dépenser abe mo joro kumbo ko kalma kala tabaga ayra ka fo ko ni wati na femin be talike sungalo kalola ko abe beni wati minye adama o de flen ye ko ga o ayra ka fo ko sungalo kalo fana isuf jara islamia dine kononana ko kalo min nafaka bon ko sebe kadaka akalo abaraji asebe koroka bon ko o ayra ka fo ni ambola o yorola
la a ko kɛnɛya hukumu kɔnɔna na ko kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw ye a yira k'a fɔ muso jara sun ko ni sun na a ko farigan dɔw bɛ adamadenw golo la ni o bɛ tali kɛ sugurɛ dɔw la ko a bɛ o furakɛ koyi a ko nin bɔla kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ de da o de hukumu kɔnɔna na laɲini min kɛla o fɛ o de filɛ nin ye ka yira k'a fɔ sunnaw ma muso jara fɛn minnu bɛ tali kɛ yiridenw na an ka o sɛbɛkɔrɔ don koyi ka fara o kan o ye faama ko ye a ko ji fana mani kangale b'an bɔ o ye b'an bɔ a ko sundo waati ani suntigɛ waati o la a ko ji an ka hakili to a la walasa fɛn minnu bɛ tali kɛ farikolo la o bɛ se ka labɔ ji la cogo min na bakuruba la studio tamani a ka kɔrɔfɔ o de filɛ nin ye sɔrɔ ne ka nabila seli gɛlɛyara ne bolo kɔlɔkɔlɔ la de ji tun ye ne minɛ koyi a bɛ kɛ n ka cɛ fanda kɔni o kɔnɔ i ka fantanya tɛ dɔ gilasi ji nɔfɛ dɛ o bɛ taa da ala kana kɛ la dɛ ala kana kɛ ne kɔni ye n ngami n ka cɛ sɔrɔ ne tun bɛ bulogima koyi bɛ bulogima ayiwa ala ka bi tigɛ an kɛnɛ ɲɛna an n'o kɛ dɔɔni n'ala sɔnna o tɛ baasi komi bɔra k'i datu coronavirus ko la min an bɛ taa minisiri fan fɛ min ye ministre de la santé et du développement social la n'o ye docteur Fanda Sibi ye a ko cɛnin yɛrɛ la kununko n'o kununko tarata n'a bɛnna avril kalo tile 17 san 2021 ɔ ko min ye avril kalo kɔni ye ko a kɛmɛ coronavirus kɔni ka kalo ye k'an na o da zana na sabula ka da kan ni nin kɛkun tɛ ko nin balila an na kosɛbɛ koyi bari a fɔ an ma ka fɔ funini ko ka jugu coronavirus min ye a banakisɛ ma bari ko funini nɔ k'a bɛ pɛrɛn a yɛrɛ ma mais min ye nɛnɛ kɔni ye ala ko tiɲɛ k'a bɛ a kɔni bɛ den de tɔrɔ a yɛrɛ ye bari ma pan ni daji bɔra maa kan ko nɛnɛ kɔnɔ ko y'a kɛlen ka kɔntamine ma yɔrɔnin kelen funini kɔni nɔ k'i daji ma pan yanni ka se ko banakisɛ bɛ sa an ko y'an bulɔku ni o ye yaw an taara wula kɔmi n'a ɲango an tɔrɔ de an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ko kununko kɔni tarata avril kalo tile 17 san 2021 ɔ min kɔni ye balo kɔfɛ jaabiya kɔni dira koyi min ye kɛrɛnkɛrɛnnen min y'an ka professeur ye Ankori Ignani ye ka a kumana jaabiya dira k'a ko min ye maa 1000 ani maa 30 ani maa 1000 ani maa 394 maa 1000 ni maa 300 ani maa 94 ko siga kɛ tun bɛ olu la k'a fɔ coronavirus bɔ u la k'u y'olu farikolo larabɔ Yakuba Mariko min ye maa 100 ni maa 17 maa 77 maa 100 ani maa 77 k'o de fana sɔrɔla kunun alamisadon min ye maa 100 ni maa 13 ma sɔrɔ avril kalo tile fɔlɔ maa 100 ni maa 10 ma sɔrɔ mais kunun an kɔrɔ dɛ maa 100 ani maa 70 ani maa 7 ko coronavirus de yera o la min kɔni ye maa 28 ye k'an ka dɔgɔtɔrɔ sera k'o furakɛ min ye maa 3 ye ala ko tiɲɛ ko fatura kunun coronavirus kosɔn an bɛ yɔrɔ min na komi bi maa ninnu k'u a yera maa 100 ni maa 77 k'u yera yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ taa Kayi mara la min ye Kɛɲɛba ye ko maa 4 yera ye min ye Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna maa 1 yera ye min ye Sangabari ye ko maa 1 yera ye an bɛ taa anw yɛrɛ fɛ Kulukoro mara la ko Kati min ye maa 8 yera ye min ye Kalabankɔrɔ ye ko maa 14 yera ye min ye Kulukoro yɛrɛ dugu kɔnɔna anw fɛ Kulukoroba ko maa 2 yera ye an taara Sikaso mara la ko min ye Buguni ye maa 1 yera ye Yanfoyila maa 1 yera ye min ye Kajolo ko maa 1 ye an taara min ye an sɛnsɛn ka taa Mɔpti mara la ko Mɔpti yɛrɛ dugu kɔnɔ min ye maa 4 yera ye min ye Koroyanze ko maa 1 yera ye min ye Bamakɔ yɛrɛ k'an bɛ don yan komini Gale maa 18 de yera ye koyi komini 2 maa 22 a b'a fɛ Bamakɔ yaw komini 3 maa 8 min ye komini 4 na min ye maa 21 ye anw fɛ komini 5 na maa 37 min ye komini 6 na maa 37 o de fana yera ye koyi ko de faralen ɲɔgɔn kan ko bɛn maa 100 ani maa 77 ma ko coronavirus ka a maa minɛta bɛ ka caya koyi ko sunkalo ɲɛkɔrɔ k'an k'a lajɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka distance don ani ɲɔgɔn cɛ o tuma min ye dalakarafo ye ne kasini ye k'o kɛ jɛli alikolikin ka an tigɛ tugu la k'an ka ɲɔgɔn sumusumuba in dabila min ye madame le ministre a y'o de fɔ koyi a ko an bɛ yɔrɔ min na komi bi min ye maa 12 maa 100 ni maa 79 ko coronavirus k'a y'o minɛ fasoba maraba kɔnɔ min ye maa 300 ni maa 48 k'o kɔni vatura a kɔsɔ min kɔni ye maa min furakɛra maa 7 ani maa 100 ani maa 94 k'u sera k'o furakɛ koyi ko n'a ta siga kɛmɛ min ye maa 2000 ani maa 100 ni maa 95 ko siga kɛmɛ olu la k'olu farikolo larawe yanni sinijɛ jabɛ maa b'o ko la ko u n'o da an tulo kan nka ko n'abilisi ko fili wɔrɔ a ko filɛ nin ye i ka dɔn fɛn min bɛ tali kɛ kunnafoni an bɛ taa ni a ye halisa
le pélican en karamɔgɔ Issouf Diarra ale bɛ an bolo kɔrɔ a ye fɛn min bɛ tali kɛ a da 5nan na page 5 an bɛ o ta kanukala tabaga a yira k'a fɔ bi na ba Maliba Issouf Diarra démocratie hukumu kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ bɛnkan fanga na ni dɔw ko bɛɛ fanga Issouf Diarra Mali Eco ale tɛ sigi kɔ de la wa maa fɔlɔ min bɛ jalaki o tɛ maa wɛrɛw ye ko ye fanga ɲini tɔn mɔgɔw ni o bɛ tali kɛ parti politiques la jalaki kun fɔlɔ o ye olu ta ye ni kɔrɔfɔ a bɔla maa min da o de Gabriel Anayo Togo ni ale ye politicien Issouf Diarra a ka kɔrɔfɔ o la a ko dawulu bɛ ale bolo koyi ka da kan ka daminɛ marisi kalo tile 26 la san 1991 ka na bi na a ko an ka démocratie an bɛ se ka walanda dunw de sɔrɔ a kɔnɔna na a ko ni a ta ka lajɛ n'an ko démocratie nafa bɛ a la ka da kan a kɛla sababu ye bɛɛ ka bɔ k'i hakilinata fɔ sariya kɔnɔna na a ko fɛn min bɛ tali kɛ kolo sigilen ni a bɛ wele association Issouf Diarra bɛɛ bɛ bɔ ni ka o sigi koyi o bɛɛ bɛ kɛ sariya de kɔnɔna na a ko o kolo sigili o de kɛra sababu ye fanga ɲinitɔn caman o bɛ se ka ye an ka jamana kɔnɔ cogo min na multipartis o tɛ o kofɔ wa Issouf Diarra fɛn min bɛ tali kɛ démocratie nafanw na ko a filɛ nin ye a ko nka ko kɔlɔlɔ caman fana bɛ a la koyi ni kungo ye dogofɛn ye yiri tɛ ale dogo wa a kɔlɔlɔ olu fana filɛ nin ye a ko démocratie kabini a cunna ba Maliba kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ suɲɛni walew la ko dɔ de bɛ ka fara o kan Issouf Diarra fɛn min bɛ tali kɛ an danbew o bɛ ka buruja ka taa su ani tile a ko an ka ladamu o de bɛ ka lagosi koyi Issouf Diarra ni o bɔla ni donna an ka armée kɔnɔ mun bɛ ka na nin bɛɛ ko démocratie parti politique ko in parti politique ko o de bɛ ka na nin bɛɛ o bɛ ka na nin bɛɛ a tɔ ɲɛfɔ an ye cɛw ko armée kɔnɔ ni donna ye Issouf Diarra armée ale tilannen don koyi ka da kan ni politique donna fɛn min na tilani o bɛ o ko fɔ n'i y'a ta ka lajɛ fɛn min bɛ tali kɛ armée la a ko n'i b'a ta ka lajɛ bɛɛ ni a ka parti don armée politisée a ko i ka taa an ka kalansow la kulu sanfɛla n'i taara sɔrɔ Y bɛ dɔ de nɔfɛ a ko X ale bɛ dɔ nɔfɛ koyi politique ale fana donna o hukumu kɔnɔna na a ko démocratie nin fana sababu la a ko jamana maracogo jugu mauvaise gouvernance ko démocratie o nana ni o ye koyi ani a ɲɔgɔnna caman kanukala tabaga a yira k'a fɔ a ko démocratie ni a ye a ta san 1991 a ko san 5 o kɔfɛ min kɛra o de filɛ nin ye koyi Alpha ale man premier mandat kɛ ka ban a ko deuxième mandat ni o bɛnna 97 ma a ko an bɛ bali min na a ko mɔgɔ 2 olu de o yɛrɛ ye koyi fanga ɲini an bɛ bɔra o de kun bɔra o mɔgɔ 2 o de jɔnw ye hakililajigila Alpha Umar Konare président kɔrɔ o ye ale ye ka fara o kan a fɔ Mamadou Mari Batoro Jabe a ko ni mɔgɔ 2 ninnu de o kan bɔ o kɛla ka sɔrɔ fanga ɲini tɔn 20 ani kɔ walima bi ani yirika o bɛ ba Maliba kɔnɔ a ko munna olu de ma se k'o kɔn bɔ fɛn min bɛ tali kɛ démocratie burujali ko o bɛ o kofɔ koyi a ko san 5 o kɔfɛ fɛn min bɛ tali kɛ kalafil o ma tɛmɛ wa an bɛ bali min na kabako o de bɛna fi ɲɛna koyi fanga ɲini tɔn 100 ani kɔ de cɛma a ko nin ye dɔ bɔlen ye ni kana a kan bɔ koyi parti indépendant ale nana 2012 tako 1 ale kɛra o ye ATT san 9 ale ye o kɛ san 9 kɔfɛ an bɛ bali min na 2012 coup d'état o kɛra koyi a ko o bɛɛ n'a ta fanga ɲini tɔn mɔgɔ olu bɛ an ka jamana kɔnɔ kanukala tabaga a yira k'a fɔ a ko nin ko walasa i ka se k'a faamu ka yira k'a fɔ an ka fanga ɲini tɔn ko olu dɛsɛla an bɛ na ni min ye o de filɛ nin ye koyi a ko an ka jamana sango san fɛn min bɛ tali kɛ budget la musaka dɔ o bɛ di fanga ɲini tɔn mɔgɔw ma koyi n'i y'a ta ka lajɛ u t'o de fɔ miliyari 3 murumuru miliyari 3 murumuru 3 a ko o de bɛ di fanga ɲini tɔn mɔgɔw ma a ko i k'a dɔn a ka a yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye u kana an san n'a ye a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko fanga ɲini tɔn 66 musaka a taara ka di olu de ma koyi san 2000 ani san 18 a ko i k'a dɔn ni musaka kun jumɛn de bɛ a la ka yira k'a fɔ e b'a fɛ ka mɔgɔ min ka don i ka parti kɔnɔna na Issouf Diarra ko lakɔgɔyali de bɛ kɛ koyi formation des militants Issouf Diarra sensibilisation ko o de bɛ kɛ a ko nka n'i ye a ta ka lajɛ ko o si tɛ ka kɛ koyi a ko nin musaka ninnu i b'o o jɔdaw ye waati jumɛn a ko ni kan bɔla fanga nɔfɛ waati min na dɔrɔmɛ 400 walima dɔrɔmɛ 1000 o de bɛ bɔ mɔgɔ san nin ye o daminɛnen a ko an ka fanga ɲini tɔn ko o dɛsɛla a ko o dɛsɛla fɔ ka se yɔrɔ dɔ la e ko diinɛ ɲɛmɔgɔ de tɛ ka o jɔyɔrɔ ta wa ka d'a ka fanga ɲini tɔn cɛmanw de bɛ yen ka fɔ hakilina ɲuman de bɛ a la ni a bɛ wele projet social wa Issouf Diarra ko o tɛ o la koyi bakuruba la fɛn min bɛ tali kɛ Gabriel Anayi Togo politis
ni ye ale ka kɔrɔfɔ ye an y'a sama ka bɔ le Pélican kɔnɔ. A ka kɔrɔfɔ ye ndɔri tigɛ a ti dugu jɛ. A ti tɛmɛ o kan. E da bi Yakuba n'i bɛna kuma fɔ jamana i b'a fɔ ko politique kuma tɛ. A b'a fɔ ten. N'i y'o fɔ dɔrɔn élitre o b'a dɔn k'i bɛna tiɲɛ fɔ. A b'o dɔn. C'est à dire que olu bolo nkalon de ye politicien ma kuma dɔn nkalon don. Nkalon don. N'i k'a ma ko an ko château ko b'an na. Ko bɛna château 4 ye. Ko bolo ko b'an na. Bɛna ni école fila ye. Ko ma ko nin b'an na. Radio ko b'an na. Bɛna radio privé 5 ye. O bɛna 5 ye. N'i bɛna kuma jamana b'a ko he o kelen na n tɛ politique kuma dɛ. An tɛ politique kuma. O kɔrɔ ko o kelen na ko nin tɛ nkalon ye dɛ. Nin tɛ nkalon ye dɛ. Mali yɛrɛ politique kuma kɛ nkalon ye. Kɛra o ye. Mariko tɛ baasi ye. N bɛna indépendant kɔnɔ parce que Keba a kuma bɛɛ. A ko ko tarata don kunu an kɔrɔ yan. Avril kalo tile 13 san 2021 an ka joli sɛgɛsɛgɛ soba min bɛ yen n'o ye centre national de transfusion sanguine n'u b'a wele kuma national ko CNTS n'an ka joli sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ la ale de ɲangun tɛ fasoba Maliba kɔnɔ ala ko tiɲɛ ko kununko ko jatigɛ kɔni bonyana n'a masiba ye kunu ye sabula da kan u ka bon dɔn bon ka ca joli bɛ bila bon min kɔnɔ baara bɛ kɛ bon min kɔnɔ ko kununko k'a bon kelen bɛ yen n'o kama ko une salle de centre national de la transfusion sanguine a pris feu dans la nuit du lundi au mardi 13 avril 2021. I y'a faamuya dɛ. A faamuna. Kungo an kɔrɔ yan nɔ. Ne ka dugu ye kunun na. Ko tasuma wulila joli sɛgɛsɛgɛso ninnu. A bon dɔ bɛ yen. Ko tasuma wulila o kɔnɔna na. Wa tasuma min wulila o kɔnɔ waati min na. Min ye an ka ministre min bɛ yen n'a bɛ kɛnɛya ko kunna. N'o ye docteur Fanta Sibi ye. A ye communiqué kɛ ni k'a da mɔgɔw tulo kan. Ka jira k'a fɔ tasuma wulila bon min na. Cɛnni na mansin minnu b'a kɔnɔ. K'a kɔni o mansinw tiɲɛ. Nka ka jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu joli kun taara. Nin centre national ba in kɔnɔ ye. K'a fɔ joli bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'olu joli kɔni mara mɛ bon minnu kɔnɔ ko taama ma o si kɔni sɔrɔ nka ko baara kɔni ko tiɲɛna k'a bɛna sumaya ka taa se kalo 3 ɲango ma sabula da kan mansin minnu tiɲɛna yanni k'u nɔrɔbila sɔrɔ k'a ko kɔni ma nɔgɔn nka mɛ ko maa kɔni ma to a ko la mɛ min kɔni mansinw ani fɛn caman kɔni ye ko cɛbakɔrɔ tiɲɛna ani gafe caman ye mɛ n'i ma to a ko kɔni na min ye docteur Fanta Sibi ye minnu ko kɔni sura yɛrɛ a ye communiqué kɛ ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko nin ko kɔni kɛra nin cogoya la nka minnu joli bɛ yen k'u bɛ se ka taa bɔ kɔfɛ ka t'u ka résultats minɛ bari ko tiɲɛni ma se olu ma ka bɔ indépendant kɔnɔ page D kumakan in bɛ yen. O don i ka dɔn Gawo an bɛ taa o yɔrɔ la kanukala tabaga ka fɔcogo la ko i ka dɔn sɔrɔ bosobaga ni a bɛ wuli waati sera an k'o bila koyi an ka communiqué ninnu kalan. O don i ka dɔn communiqué an bɛna ale ta ka bɔ kulu yɔrɔ kulu min bɛ wele association initiative pour le développement de la commune de Kalabankoro o ko o bɛ a da a lamɛnbagaw tulo kan ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu kɛlɛli ye ani fɛn min bɛ tali kɛ ka taa sigi yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ sigiyɔrɔw ye ni a bɛ wele occupation et de lotissement illicite ngolobugu yɛrɛ la ni o bɛ tali kɛ Kalabankoro yɛrɛmarakafo fɛ a ko wele bilalen don golobuguka bɛɛ de ma koyi ka yira k'a fɔ nin waati na fɛn min bɛ tali kɛ dugukoro la o de bɛ e bolo nin mara nin kofɔlen la nin waati na i sigilen don i ka permis i bɛ ka o de makɔnɔ walima i ka permis ale ɲagami na i ka dɔn Kalabankoro mairie fɛ ni o ye Cɛkɔrɔ Amadu Jara ye Yusufu Jara fɛn min bɛ tali kɛ olu ka siège a ko i bɛ se o yɔrɔ la ye koyi huissier dɔ bɛ yen i bɛ se o ma ɲi a ko i ka dɔn siège nin bɛ yɔrɔ min na o de filɛ nin ye kalanso min bɛ yen ni a bɛ wele les mains unies ni a bɛ Kalabankoro sous-préfecture yɛrɛ kɔfɛ Yusufu Jara k'i ka taa nin yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnya la tɛnɛ don i ka dɔn ani sibiri don nɛgɛ kaɲɛ 8 ka na taa nɛgɛ kaɲɛ 16 la a ko ka kɛɲɛ ni dɛmɛ min bɛ se ka lase i ma walasa i ka dugukolo i bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na n'a kɛla a ŋanamu bɛɛ walima i ka permis ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o dɛmɛ o bɛ lase i ma i ka dɔn ni bataki a bolonɔ bilalen don nin kulon a ma ɲɛma yɛrɛ de fɛ ni o ye monsieur Abdoulaye Kulubali ye ka bɛn tarata don ma avril kalo tile 13 san 2021. Kalabankoro dugukolo ko a ma nɔgɔn min ngolobugu ta ye ni ye jɛkulu fila de ɲɔgɔn na maire min wulila ka bɔ Balo ale ka mɔgɔw ani bɔra ka min cɔ fɔ sisan Cɛkɔrɔ Amadu Jara o fana ka mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn na tan ko filɛ nin ye n tɛ ko nɔgɔnin ye dɛ dɔ bɛ nin ko la dɔɔnin ni abi min n'a bɔra 11e arrondissement a commissaire yɔrɔ la commissaire de la police a k'a b'a da commissaire mɔgɔw tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnen min ye Bamakɔkaw ye k'a b'a da an bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a jira k'a fɔ min ye kamalen dɔ ye ni a cogoya ye ko Usumani Toure a si bɛ taa san 30 ɲango la k'a sigiyɔrɔ kan ka bɛn min ye Sirakɔrɔ ma ala ko tiɲɛ min ye pandologie ni ko de b'a la ka taa se t-shirt chocolatama n'o ye t-shirt chocolatama dɔ ko de b'a la k'a jɔkɔrɔma bɛ taa mètre 1 ni centimètre 75 ma
ka farlo kɔni ko ka jɛ dɔɔni ala ko tiɲɛ ko accident dɔ kɛra min ye abrikalo tile kɔnɔntɔn san 2021 n'a kɛra min ye Gabriel Touré ko m'a fɛ ko o taara maa kɔni bila ye maa min kɔni cɛni yɛrɛ la ko toa min fɔlen nin ani kɔrɔma min fɔlen nin k'u k'a lajɛ cogo bɛɛ n'u kɔni b'a dɔn u ka taa a kɔni nɔfɛ yen nɔ sabula ka d'a kan min ye 30 mètres de Ɲamakɔrɔ 30 mètres a kɛra o yɔrɔ yɛrɛ de ye k'olu kɔni taara a kɔni fatura koyi o taara n'a Gabriel Touré la an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko halisa ko maa ma taa k'a fɔ k'olu ka maa don communiqué kɛ kun min ye a tigiw k'a dɔn k'a fɔ ni Usmane Touré k'a fɔ a kɔni accident kɔni kɛ 30 mètres la Ɲamakɔrɔ ye wa ni kɔni tora a la min ye Gabriel Touré kɔni morgue la o kɔni taara a kɔni bɛ yen ɲɛna sɔrɔ a ko kɔni tɛ la o don i ka dɔn bisa an bɛ a sunzoro yan o de hukumu kɔnɔna na badabada foli an bɛ o di a lamɛnbagaw ma kɛrɛnkɛrɛnyala banikɔkaw i ka da